Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraka jugu bomori tenya welila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي المصطفى الكريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، القائل في الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. أمتغنينا الله تعالى فيك أبو الشيطان تورما شيطان من كرب فرلا كنو فيك أبو على كنما بلجلنا أبو سنسين الله تعالى تقبر كما يكسولي أنهيني أنكشي كونينا الله تعالى فيك كي أنكنت Muhammad minko aka hadisala koni buna handa mandin saraka ka bara bela jelembe jo fona kera bara sabay o bara saba dola kilen ka wolode nyuman soro ikofe walma ka konyman bla ikofe komi be dugawu ani ka wajili kenew ani ka sadakati bawbo iye o hukumu kono ambaw la dunya ka fo anga bi wajili kene ka ambe segu marala segu dugu mimbe wele ko sinzani ambe sinzani dugu kono sinzani na kawfe du mimbe wele ko sugulila kawka du ambe sugulila kawka du kono landa la kula ube fara nyongon ka ziyara kene belebele sigi ka terisiraw ani karamogo siraw ani barake nyongon siraw ka jen bela jilen wele kana dugu belebele ke uka shiku bamunun sara ani alislame benfen sara ka to ke ubela jilen o hukumu kono nyinan ziyara akera kabe avril kaluma samba fla ani muga ani woro mawla dunya ka fo baranu nun donani alquran ba jigini ka hasbunallahu ani la ilaha illallah ani ya kafi ani subhanallahu qulu urudi shen yiri kaula kasoroka suratu yasin fana karan shen banani ani ko kasoroka akunche ni duga wukeli ani ka alquran ba jigini ani suratu yasin yere nafa ko fo mo ye min sorola o keneka angan kuluma do ko lame. اللهم أرزقنا بالعليف ولفتان وبالباء بركة وبالطاء توبة وبالهاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزاء زكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالداد دياء وبالطاء طهرة وبالزاي زفرا وبالعين علما وباليقين غناء وبالهاء فلاعا وبالقاف غربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام أليف لكاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين. اللهم بلغ سوى ما قرأنا ونور ما تلونا إلا أروح سيدنا محمد عليه السلام وإلا أرواح صحابه رضي الله عنه أجمعين وإلا أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلا أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وصديقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلا أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات أجمعين آمة وإلا جميع أصحابي الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم أنصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. آمين. اللهم أنصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. آمين. اللهم أنصر من نصر الدين
واكيس لمن كسل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نصر عن غبارينا وكما سكتا لك فو دين بارادو أسلام شرط فلانا ما بين كنين كيا يجب أن تكون موجودا روحا وجسما إبيا إفرقلو بيا إنبيا نهلا أنجر سجى كوب فرقلو سروليا بني سروليا أنجر بارانينا شرط فلانا دفرا نبابينا ماي ما سباي مبيا فرقلو ayini ala fe ni fana ka farata mbiyan fara kolo biyan ni biyan alhamdulillah e biyan no ni biyan ngam fara kolo tiya o fana alhamdulillah doy labanta flan yulu ba baraji soro ngam biyan fara kolo biyan ni tiya e ni tala ayini ala fe ni ka kala assalamu ko fe nan for la ka bar kenyon fe islamia bara ambe munjini adama dun nyon che koti ban gana ma fla sama nani farla nyonga janguni jamain farla nyonga ka bi bara muke o manake bara shawu shay mungo so ala ki ko fla la ga to sura be ni be nyon fe ni du bona otala ma be keninga ya ka transfero mayoro were fode adama sige ke nyon fe ni ko do tiyu ngana ko ni nyon to barla ma fla ma saba ma nani jangoni dima ban mu goso ala ka mo ga ka barla ka transfero abbe dirgi ni be nyon fe abbe ni be nyon fe akala ni baranye no kera alhamdulillah baranyena mamunun bala nulu makalenge anyame ala kere kastamatula ko doy alquran kala ko do nafara nay sharti mo wonni nimba fe muallikum no kum tuka kuma abituka kuma vodron ayatul mada kadadi jamatala tulma dawtala ga jamatala dadi bala ngoso ikasika la'allakum turhamun la'alla harfu ta'lilin ليس للترجي السلام ما في قوم الله واني فهمي ويجمع باري كم أني كيف كم أنف يا بي وكوني بيدروني بيدروي كيف يا أنياك تشودي أنياك تقومنا كما دو فلين بودي لا nena de hambe na ko so bi kuma ina na kundala ma janya na kundala janya na ba tiga sirafe ko qur'an tartibun tawqifi la yajuzu ayu taghayyurin fi hadha tartib ko ala kira de ko qur'an bani ko ayni surayn blani roina ayni aya imblani yoroina nimbara munaya kenaya tambang bo ko kami folo abika ke wa abike fanchama na jamana indamate mo bi franyon ga ka kuranet la ka kala ko kuranet la ka kala ko bara robala kul madalla o barin kama ko bin nafanye sabuka biga sababi ala kira restaurant do blaradullah ko bibui ala kira aya do blaradullah ko bibui furama dama ko nga kala kuna na digina tumuna adadara nyonga tiwa tara frigere ka dunyona di angana frigere ka dunyona kuma dole la aya do lababi kala ma do fe waso aya reddam ne makana folo no nun kira dun qur'ana tartiba aya uchena no uchena ko nga baramai
so ala kada ya daltum na kwanya boti ma mun sanan ni kuma yi ma ale ko ale ko ma ko nga folo mo ko ma tige ulula ulu ya barake ale ko ndalen bala bani mu bolula ni ay ku yake nat na fanye ku take no ni ko ma ngute bashi ngute jami sika adamadi bashi wajadna aba'ana sika kadal yorobe dalum bala al-islam ne ben tafala ni mawrem yidore bu fala tartibul quran suwariyan wa ayan واجب في الكتابة وليس واجبا في القراءة ala kira Qur'an to cogo mun na ma ci se ka sibin cogo do la Qur'an de gafi do kono kayila maka bu cogo la isi ka suran do bla san fi ka san do bla duguma wal ka aya do bla san fi ka aya do bla duguma kibi Qur'an de gafi do sibiti ko dina bi soma a turambulu cogo mun na ni ba sibi ba sibiti wi kitabatan ngamba kala ay ute wajibi adalu folo tatibi yere mu fora abitas abibo sanfe ka jigi duguma wa tara abibo duguma di kata sanfe abibo sanfe ka jigi duguma dalu mumbola mungo so ka sunnatanga wajibite de hali silla wajibite ni sunan do kala arakan folo la arakan fulana ni bina sura mun kala ibo nyini oni duguma ce o bayira na ko tartib yore ka bo sanfe kana duguma na mi dimisan mun kala aba dam nami al-salamu apuma yelama dona na madonde apuma no yepuma ko tiche yelama dona na okofe na wi al-Qur'an kala hali seli yere mo niafo ni duma surando kala ka do kalamba ni sanfe lache amba ko anyinna tuone marketing kasil machen odui ma kilinyi ibire kun sagola o jamadu o bayira ka fo ala gray Qur'an to tugum na niko ki ba sebeni kon na ti daga ka aya dobla aya donye ati daga ga suran dobla sura donye ala krama ke tugum na ngana kalangu ije tuguma kalante Islam jabi mumbala ya nastika yala mawdini ambaye ni Allah fe Allah musono anga dili wala kason jo yema ni ma musikarola ma fi kafira ngi suru yana kafiriyala andi kuma fa on kun fe ala ya tlaflay ayen wile mba jabi wile oye e jontay ere jon sika foyi ke nala majeni wi ko kuma ko ro ni ya wile ala resonaika ala wile ayen sati munum fo no satu dafara ala wile la abana itlala dasra juduma ni ala ma ta ke fladu a folo ala desera ni ko ala desere kafira aflana ala ba fo komba ke wata ke ni yo fo kafira obman woda to ngoni makafire sunyana jmena ngamona tsika fungi kafira so bada wade duja bi mine nda don ambi adama di lujura mine nda dona odedo اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك
نواسينا بيدك ماد فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استسترت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم والعظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا. Nin bara nunun kɛra ka bɛn ni wuladafɛla ye ani tileganfɛla, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ su kora tuma min wajuli kɛnɛ belebele sigira sufiya cɛbaw fɛ ani sufiya wajulikɛlabaw ka sɔrɔ ka o de ka tijaniya o nafa ani wajuli in yɛrɛ. Su kora tuma min wajuli kɛnɛ belebele sigira an karamɔgɔw fɛ sufiya wajulikɛlabaw fɛ, kumana an ye sufiya ani a nafaw kan min sɔrɔla o kɛnɛ kan. An k'an kulomajɔ k'o lamɛn. Alhamdulillah bi ala tanu bi ala barkada mitla ka ala tanu ka ala barkada majma do ko majme ibitla ala barkada lillah ka sore ba fo alhamdulillah rabbil alamin o fana nema ye ala nema mi giye e kan ko fana barkada ko mana ko barkada bi pas wati me e ka se ka ala barkada o ye nema de e ye isra ka muke ala ye do balula ala ye do bali a donina o kuma e ka fi dara alhamdulillah rabbil alamin o fana re nema ye nema mi ka ala barkada ora o mono ko re o barkada ti ba ami kishi al nema jidi ko tika noro tiki بنيتك أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا أن توفيك الأضواء وكما شملك وما بركدا أما فو أنشي تلك آثارنا تدل علينا فانظروا بعضنا إلى الآثار ننويني شملك ورنوي الشيخ البكر الشام رحمه الله آمين يا رب العالمين يا ربي أمادر على في على كامي أكل نور ربنا آمين من فينا سهير ماي آمين أنغا مانينه نعم أنغا شيخ وابنا كيوكو نعم خاصة محمد العربي سولي نعم بي علمي دوين تكي أكل بويا بانونا نعم أما دلافة أكاد كوكاي أما دلافة نعم أكاد مقطو نعم أكما هو بيامي دو جمع كلو ينيكون لنا نعم ني خليفة توي أنا أنغا شيخو توكو أني شيخو دي توكو نعم كاسرا يا شيخو يا الشيخ الشيخ بكر ميمي سوغلي نعم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ولله الحمد نعم بعد الله في يا ربي على كشجاني كن يدي آمين على كدرتك ما دام آمين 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 الله أكبر نعم إن شاء الله المبعوث بخير الأديان
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه نجوم الاهتداء وأئمة الاهتداء والتابعين ومن اتبع بإحسان البائعين نفوسهم من الله بالنصر القرآن والعاملين بقوله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى إلى آخر الآية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله تمام نقول على فكرة نسيك أبو شيطان تروما. شيطان من على كنا كوي كاسب كيرمي. كما كلام دمني الله سبحانه وتعالى تكبر كماي. ألم بني جهنم الله كل تجدو. ألم بني الله هنا كرنجر لي تجدو. وكفى أمي على تمن على نتمن تبا. وعلى نتنو كواتي بلجلي. والله. كرنجر ما أنينا ما مما كسوين كهرمدي هرمدي كفى أيدا سلامة كفى على كرب محمد صلى الله عليه وسلم أيكم منوي. لله. ألم بني فنسر مسدو. ألم بني فسمندي تجدو. أيو فاني القرآن كنو. فانغا. مسايا. sonifin bonyo bunya silamaya bunyana kafiriya bunyana abai ala ka fasamandi ay zalika fadlullah yuti man yasha wala dhul azim ni bonyo bunya yi ala tabu ala minna kera foi taga ka fo amma wa ala mi jugo mi kunungo bi abo chogola kata de jewlu ma abo chogola wa to bo chogo erala kashira gara mashi fona boro alala akelindo faranyonga tala jonga sheriala jomi Allah taala do ala zuhur noro ni limane noro sena mohanu min beni ala yati ni dina na sohera mai no salame dinai kala wan qur'anu kono wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kina macam ala kajida ka amin anaka sahaba amin sahaba mun ben kanan dole de undu amin kanan dole sahaba yi ala ka sallallahu alaihi wasallam ay sahaba mamdunga ambi teme wati ga dogo aflana bi minge ikaga bil ikhlas al amalu jismun uruhu al ikhlas inna al amala mata zahiru al ikhlas yana jusatan hamilatan la haraga minha wa la faida turja minha wa kadhalika al amalu bara farugula mafaidu aliye konanje yayi tigaro bara ni konanje gora akono abina fo ni bora farugula Allahu akbar na fawrati tigala bile akara jufaye wa bara mbeni ma kaka jeya kaka jenwa kaka ala koso saratala jena wa saratala shilla harabu Allahu akbar المستمعون الكرام نعم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. لمن كلاو أي سبلي أكل لمنك نعم شوينا أني صوت يليدو أنفرفنيدو وسواء ما دونم كور نعم كوني صوت يباتما kwa ka tasma fiye na dai kuna daji mafa kwa nunji bi tasma infaka opmana shwina aniso diale do ngo shwina afarifoni ne do kuma minani anyanyere soro sizani yani no marka esi famille sugulela la 2026 ngo 2026 anglais ka nyere soro ale ziyara keneka ala sona anglais ka ziyara nke opmana anniso diale do an farfo nedo
o kumana an ka folikan fɔlɔ Naam. an b'a ta ka an ka nɔɔrɔ ta yɔrɔw sɛgɛrɛ Kosɛbɛ ka kan. ni o y'an ka camunakaw ye Wallahi wallahi wallahi. kalanden min mana olu sɔrɔ karamɔgɔ ye Naam. i k'a dɔn i ka kalandenya a dafara Wallahi wallahi. i ɲɛ ti bɔ karamɔgɔ wɛrɛ fɛ bilen Kosɛbɛ. nk'i ɲɛ ti bɔ karamɔgɔ wɛrɛ fɛ bilen Tiɲɛ. o kumana ala ye anw kɛrɛnkɛrɛn ni olu ye Alhamdulillah. ka tila ka an bonya tuguni Naam. an ka minɛni yɔrɔ Naam. k'o bɛɛ sugulelama O ye Ala tanu ye. n ko o ye nisɔndiya ko ye Wallahi. o ye farifoni ko ye Kosɛbɛ. lamɛnnikɛlaw Naam. su in na n b'a fɛ ka kuma kumakan fila kan Naam. o ye kumakan fila jumɛn ye Naam. lamɛnnikɛla bɛɛ k'a dɔn Naam. k'a fɔ an filɛ nin ye siratigɛ min kan n'o ye tasawufu siratigɛ ye Naam. n'a bɛ fɔ o ma ko sufiya siratigɛ k'a sigasiga bɔ bɛɛ la nanbara siratigɛ tɛ Wallahi wallahi. Ni tiɲɛ. hali ni a y'a sɔrɔ nanbara tɔw b'a kɔnɔ Kosɛbɛ. k'a sigasiga bɔ bɛɛ la Naam. bandiya siratigɛ tɛ Naam. hali n'a y'a sɔrɔ bandiw fana b'a kɔnɔ Kosɛbɛ. tasawufu siratigɛ Naam. siratigɛ jɛlen de don Kosɛbɛ. nka a tɛ se ka tile fiyewu Naam. maa si bolo Naam. f'i k'a daminɛ ni kanu ye Kosɛbɛ. Naam. tasawufu Naam. a tɛ se ka tile fiyewu Naam. maa si bolo Naam. a siratigɛ Naam. f'i k'a daminɛ ni kanu ye Wallahi wallahi wallahi. Ni tiɲɛ dɛrɛ. e bɛ don baara yɛrɛ min na Naam. i ka baara in kanu Naam. alakira mandenw Naam. ala hinɛna olu ma cogoya min na Aha. ni jugu ɲumanw ye Naam. n'i y'a kɛ i bɛ fasamandiyaw sɔrɔ a la Kosɛbɛ. i bɛ barajiw sɔrɔ a la Kosɛbɛ. a b'o cogo la fana jogojuguw fana Naam. a y'olu di an ma o cogo la ka tila k'o karaba an ye Naam. ka sɔrɔ k'a fɔ ko an k'a kɛlɛ Allahu akbar. n'an y'a kɛlɛ k'a baara a baara cogo la Naam. an bɛ fasamandiya caman sɔrɔ o yɛrɛ la O bɛ kɛ dɛrɛ. an bɛ baraji caman sɔrɔ a la Fo ka tɛmɛ. o tuma na ala sɔnna ka nin kɛ anw alakira mandenw de ye Alhamdulillah. kɛrɛnkɛrɛn ma anw tɔɔrɔ i ka kalandenw Aha. wurudi dɔw bɛ anw ka wurudiw cɛ la Naam. n'o ye kɛsiratu salati ala nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wasallim. sɔli caya ala ka ciba kan Naam. fasamandiya min b'a la Aha. a dɔ ye jumɛn ye A dɔ fɔ dɛ. wa minha annaha tansuru ala al-a'da'i Kosɛbɛ. wa tubri'ul quluba min an-nifaqi was-sada'i Allahu akbar. sɔli ka hawasu la nin b'a la k'a fɔ sɔli fasamandiya dɔ ye jumɛn ye Naam. an ka laɲini bɛ jumɛn nɔfɛ Aha. ko a bɛ dusukun saniya ka bɔ munafigiya la O kɛ dɛrɛ. a bɛ tila ka dusukun saniya jo min bɛ dusukun na a b'o wuli ka bɔ dusukun na Wallahi ni tiɲɛ dɛrɛ. o tɛmɛnen kɔfɛ Naam. sɔli bɔlen kɔfɛ a la Aha. ala kosuma wɛrɛ minnu bɛ yen n'an m'o kɛ tɔrika kɔnɔ min ni sɔlatu tɛ kelen ye Naam. an b'a fɔ ko kasiratu zikirillahi Naam. tahmudul amradu az-zahiratu wal batinatu Allahu akbar. min hasadin wa riya'in wa sumu'atin wa kibrin Allahu akbar. alhamdulillahi nin bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka di anw ma anw ka wurudiw kɔnɔ Allahu akbar. an bɛ ala kosuma k'a caya Naam. ni la ilaha illallah ye Naam. ni istighfaru caya ye Naam. an bɛ tila ka salatu kɛ k'a caya Wallahi wallahi. nin don bɛ anw ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ n'i bɛ nin fɛn ninnu kɛ k'a caya a b'i dusukun saniya I kɛ Ala sago ye. o tumana tɔrika kalandenw n'o ye an yɛrɛw ye Aha. n'a y'a sɔrɔ la ko anw dala k'an yɛrɛ nɛgɛ Aha. munna anw dusukun tɛ saniya Ɲininkali gɛlɛn dɛ. k'a sɔrɔ an bɛ sɔli caya ala ka ciwa kan Naam. k'a sɔrɔ an bɛ la ilaha illallah kɛ k'a caya Aha. k'a sɔrɔ an bɛ istighfaru kɛ k'a caya Wallahi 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 wallahi. foroba silamɛya Naam. an bɔra o min kɔnɔ ka don sufiya kɔnɔ Naam. waati bɛɛ an b'a fɔ ka kɛrɛkɛrɛnlemafɛn ye fɛn jumɛn ye Naam. atahalli wa tahalli
o ye ka langolenya ka bɔ jogo juguman na jogo fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jogo jugu ye jogo tolilenw min bɛ ka sababu k'i ka maani ye k'i jaasi k'i yɔrɔ jama ka bɔ olu la k'i masiri ni jogoba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye yalasa i bɛ fara cɛw kan cogo min na anw hakili la an ka wurudi a to mɛ nin fɛn ninnu kan o tuma na hadamaden san dan sɔrɔ ko o ko la i ye san mugan sɔrɔ ko o ko la a bɛ fɔ an ye ko hasibu anfusakum kabla an tuhasabu a y'a yɛrɛ fɛsɛ yanni ala k'a fɛsɛ san dan sɔrɔ la a la san mugan sɔrɔ la a la o tuma na an yɛrɛ k'an yɛrɛ dusukun lajɛ an bɛ don tɔrika la don min na ka wurudi ninnu daminɛ ka na se bi ma yalima dusukun bana dɔ de bɔra a la wa walima dɔ de farala a kan walima bana min bɛ dusukun na n'a fɔra an ka kɛlɛ yalasa an ka fara cɛw kan yalasa an ni ka saniya yalima o baara ye an bɛ k'o kɛ tiɲɛ na wa walima an dala k'o kɛ an kan ka ɲɔgɔn ɲininka na kosɛbɛ dɛ anw galandenw yɛrɛ dama an ka ɲɔgɔn kanu bɛ cogo di a fɔra ko an ka kafiri kɔn a fɔra ko an ka ala kotala kɔn o tuma na an yɛrɛ yɛrɛ dama n'an ye ala kota an bɛ ɲɔgɔn kɔn ko cogo min na ani an bɛ kafiri kɔn cogo min na yalima ko in dala ka ɲaami an bolo wa o tuma na an ma ɲini ala fɛ an bɛna min fɔ ala ka ni saba bɛɛ dɔnni tɛ anw na fo n'a bɔra n'a ye min sɛbɛnnen ka se k'o fɔ n'a jɛngɛna kalanbaaw bi yan an dalen don a la k'a fɔ u b'a tile k'a d'a ma ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ wa huwa allazi sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون الله أكبر أقول على ديم مسار أي بكر باوي amina do ishara kono jona mungoso ami angala ini soro ay pami karaba awye aya karaba ayo mungoso abi sugo kenen soro ala ka dun abita mon ke ala muna ay jaga damya kata sugo kenama parce ni ye jaga mo ka soro ate hitaji kata kanigalima o mana ni ye jaga soro doron ye sugo kenen soro ke badun ida mo ala torika mo ka ishara la ko ale ala de masaye ay doy baju karaba awye mungoso litakulu minha alfawaidul ghaibiyatu Allahu akbar doni dogole munun ba kono jaga nafa dogole de ko ni me jaga ka mo asoro mandi de o mana doni fana de bo jogola ala be ka bade karaba hadama do nye mungoso obi ala kan nafa dogole munun be jingoro o ba bo ka du Allahu akbar wa tasakhriju minhu hilyatan talbasunaha doni badinga nunun kono masiru be doni baji nunun kono masiru be abo boko ludo akana ima akasoro masir daga me che yuru ye mazhabu do fe o ba do o bolo wala o kauna walma mazhabu wala adaga ne che ka do ko ye adaga me muso de ka do ni muso ya do amasir la chanya ko mana be che tai wallahi lega warba doni baji nunu tastakhriju minhu jawahir al maani wa durar al haqaiqi koro gere gerew abolu bo doni baji kono hakika kise a gere abo do bo doni baji kono abi min kanu oye kasega anni masirni ay no kara nora be ka sabe ka aw ni masiri aywa hayba be ke ala jol mandia be bla ala be amasirni oye ala be anni sania o mana no kara halbe ato jumay watara al-fuluka mawakhira fihi o mana ibna kurun yesa o be taka singila sharia ba walma sharia kunu ani hakika kunu olu blale do doni bajika o be taka singila wali tabtagu min fadlihi mungoso akanyini kabo ala ka fasamandiala o e fedo be ala bolu dugo kabo melekawula wallahi melekawti wa kalama ala nga hadamadiyan kono afara bara do be hadamadiya ba tani yere jiraye awa sangulo folo melakaw bi daka kata se flanama kata se wululganama kata se ala ka senya kun lenena o ba fo ala amma fo yeni tigi ka bara la fo e ala jati wallahi o ya ka e ala jati ko so e ala ba fo
aw b'a ka baara de dɔn ne ka jɔ dusukun fɛn min b'a la aw mɛlɛkaw t'a dɔn a y'a kɛ fɛn wɛrɛ kosɔn min ni ala tɛ kelen ye a y'a kɛ k'a tigi ɲɛnabɔ i y'a ye min kɛra ni yɛrɛ jira a dogora mɛlɛkaw la nin yɔrɔ la mɛlɛkaw m'a dɔn f'u taara jira ala la ko baara in ka sa ne o tumana wa a b'o cogo la dɔnni baji n'a y'a mɔ nafa minnu b'a kɔnɔ n'olu sɔrɔla ala bɛ na tila ka fasamandiya wɛrɛ di aw ma o kɔnɔna na min dogo mɛ ka bɔ mɛlɛkaw la mɛlɛkaw t'o ye kuma tɛ k'o si dɔn wala allakum tashkurun awa a dɔra a bɛna ala barikada o nafa ninnu sɔrɔli la n'i ye baji filɛ mɔgɔ bɛ halaki ala ka teliya o de la sariya tugu fɛ ni mɔgɔ min tɛ se ji la a man kan e ka baara k'a la o tumana o halaki fɛ ka tila ka nin nafa ba in bila o kɔrɔ ka di aw ma jɛgɛw la ka taa bila luluw la ka taa bila an mago ɲɛ fɛn caman na ka tila ka karaba ye a b'a mɔ k'a sago sɔrɔ a la hadamaden i kan ka ala barikada o tumana alisilamɛw n'o ye ayiwa sufi kalandenw ye kɛrɛnkɛrɛn ma kiraw ni nabiɲumanw u ka baara kɛra jumɛn ye jogo ɲuman an k'o to yen i n'a fɔ fɔnisiriya i n'a fɔ tiɲɛ fɔ an k'olu to yen o tumana fɛn min ye jogojugu yuru ye dɛ kiraw ni nabiɲumanw nana ka o de yɛlɛma k'a bɔ a boliyɔrɔ la ka taa n'a boliyɔrɔ la min ta ninnu ye kiraw ni nabiɲumanw bɛɛ lajɛlen ka baara kɛra nin a bɛɛ o tumana n'a fɔra ye ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ala ka ciba kɛra ladegɛlifɛn ɲuman ye ka na aw ye n'o yɔrɔ ka jan i la n bɛna mankutu minnu fɔ maa minnu ye Sheikh Madu Ali Suguli seereya olu b'a dɔn ko a jogo tun bɛ Sheikh Madu Ali Suguli la nkalon tɛ wa tanukan jala tɛ fana o ye tiɲɛ yɛrɛ de ye o tumana o tɛmɛnen kɔfɛ jogo minnu bɛ yen ni kiraw ni nabi ɲumanw bila la k'a fɔ k'u ka yɛlɛma k'a kɛ jogo ɲuman ye fo ka taa se an bɛ ɲɔgɔn kɔn cogoya min na diinɛ kɔnɔ ni ala ye an yamariya walima ala ka cogoya ye an yamariya k'a fɔ ala kotala n'a ka baara kɛra ala kotala ye i k'a kɔn a kan ka kɔn kɔjogo jumɛn na ne e fana ma s'o la dɔrɔn e kan ka mɔgɔ ladi ka bɔ haramu dɔ la k'a babali ka bɔ ala ɲɛsiranyabaliya dɔ la e bɛ tila ka taa ko wɛrɛ kɛ min ka jugu ni ale ta ye n'o kɛra kuma jumɛn ale bɛna kanda ale tɛna kanda o de kosɔn n'an y'a jateminɛ an ka hasidiya ta ala ka ciba ko nɛɛma ni kisi b'a ma a ko hasidiya tɛ yen fo n'a bɔra fila la mɔgɔ dɔ ala ye dɔnni d'a ma ala ye alikuranɛ dɔnni d'a ma a bɛ alikuranɛ kalan su ani tile n'i bɛ mɔgɔ hasidiya i kan k'o tigi hasidiya nka kana hasidiya ko ale ka dɔnni ka minɛ la n'a bɛ kuranɛ kala ka jigin ka so siɲɛ kelen ni yɛrɛ bɛ se a kala ka jigin ka so siɲɛ fila n'a y'a den fila don kalan na ni denw b'i fɛ i yɛrɛ k'i den saba don kalan na o tumana nka k'a kɛ hasidiya k'a tigi da dabila o y'a bolilen boli yɔrɔ juguman na o tumana o de fɔra hasidiya bɛ yen ni a tɛ se ka kɛ ko a bɛ bɔ e la pewu ayi parce que ala y'i dan n'a ye mais i bɛ mun kɛ sisan i b'a kɛlɛ i b'a boli boliyɔrɔ la boliyɔrɔ min bɛ yen ni e yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la i y'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ a sera k'a fɔ ko kura ko hasidiya filanan jumɛn ye o ye ayiwa hadamaden bɛ hasidiya filanan min kɛ mɔgɔ min bɛ yen ni ala y'a sɔn nafolo la a bɛ nafakati kɛ nafakati bɛ kɛ sababu ka don a n'a halaki kow cɛ ni mɔgɔ dɔ ye 100 sarakati fi sabilillahi ni 1000 b'i kun i yɛrɛ k'i tabɔ k'a di wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna fastabiqul khairati o de fɔra nka 1000 mɛna kunna k'a di ne ka 1000 bɔ k'a di 100 t'e kun ne yɛrɛ ye 1000 min di e tɛ fɛ ne ka 1000 yɛrɛ sɔrɔ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ bilen a juguma bali kɛla ka bɔ fɛn min ma o de ye nin ye o tumana kalandenw a fɔra an ka ɲɛrɛ masiri ni jogo ɲumanya ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana jogo jugu minnu bɛ yen an ka yɛlɛma ka boli yɔrɔ la min bɛ an nafa an ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa an yɛrɛ dun bɛnn'a kan a sɛbɛn bɛ an ka kitabu de kɔnɔ k'a fɔ ka sɔli caya ala ka ciba ka nɛɛma ni kisi b'a ma a bɛ dusukun jo ban a bɛ dusukun jo wuli ala kosuma caya kɔnɔna bana minnu bɛ adamaden la ka bɔ yɛrɛ jira la ka bɔ ɲaga yɛrɛ la ka bɔ awa yɛrɛ mɛn na ka bɔ hasidiyaw la ka bɔ yɛrɛ bonyaw la k'a b'o wuli ka bɔ hadamaden la o tuma na n'a taara ka wuli a bɛ an dala k'a kɛlɛ yalima a kɛra cogo di sisan baara ka ɲi wa walima baara de man ɲi
hakili ma fɛn o fɛn n'i bɛ ka baara kɛ n'i bila baara kɔnɔna n'i sera hakɛ dɔ ma i yɛrɛ kɔni kan k'i kɔfilɛ k'i ka baara kɛta filɛ parce que e y'a kalan k'a fɔ baara in k'a bɛ nɔrɔ de bila adamaden la baara in a bɛ kɔrɔ de se e ma n'e bɛ k'a kɛ ka taa a tɛ k'o bɔ e la fiyewu e kan k'i yɛrɛ ɲininka wa i man k'i yɛrɛ ɲininka de o tuma na alisilamɛw baara ninnu ala k'u yɛlɛmani ala k'a nɔgɔya ma awa o tɛmɛnen kɔfɛ ala ka ciba nɛɛma ni kisi b'a ma ani ka fara kira tɔw kan ani ka fara maa minnu bɛ yen n'u nana u tiɲɛ ta u ka baaraw la bakiriya bɛɛ b'a dɔn ko fɛn do a jagalen do fo ka se a dan na a tɛ bɛn fiyewu mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i kɛra tɛgɛma gɛlɛn ye a bɛ ka mankutu jugu ye ka f'i ma ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ fana bakiri a yɔrɔ ka jan ka bɔ ala ka hinɛ na nka i bɛna ye k'a fɔ kiraw ani nabi ɲumanw ani ka taa bila an ka suyukuw la kɛrɛnkɛrɛnma an ka Seku Muhamadu Ali Suguli Sizaniya ale bakiriyara n'a ka waati de ye waati kana taa k'a dan fu a kɛra wa a ma kɛ a y'a bɛɛ kɛ alako la Seku Muhamadu Ali Suguli tun bɛ bakiriya n'a ninakili hakɛ pɛridilen ye ala fɛ walahi a ka taa gansan k'a sɔrɔ a baraji ma bila ale ka mizanu na k'a sɔrɔ a ma kalanden dɔ kala k'a sɔrɔ a ma dɔ fatani kaba kojugu dɔ la k'a sɔrɔ a ma dɔ bila ɲuman dɔ sira kan ale ninakili hakɛ yɛrɛ ka taa fo de tun bɛ digi a la kuma tɛ ɛri ma kuma tɛ tile ma kuma tɛ kalo ma kuma tɛ san ma o tumana n'a fɔra ko bakiriya ma ɲi tiɲɛ don wari min b'i bolo n'i bana k'o di i ye bakiriya kɛ min ye ala ka farida ye n'i bana ka o di a bɛ fɔ i ye bakiri ye nka o tumana ninnu ka ala bato olu de bɛ bakiriya ala ye waati min d'u ma o waati yɛrɛ de kana taa ka olu da k'a sɔrɔ olu mɛ ala ka jɔn dɔw nafa ni a ye jogo juguman u y'a yɛlɛma wa u ma yɛlɛma wa kalandenw ninnu de ye an karamɔgɔw ye an bɛ ninnu de nɔfɛ an bɛ waso ni minnu ye su ani tile e k'a filɛ u ye ni saniya cogo min na u ye jogo juguman kɛlɛ cogo min na su ani tile o tuma na ni i bɛ waso ni karamɔgɔ ye i bɛ waso ni karamɔgɔ ye jogo caman nɔfɛ dɛ i bɛ waso ni karamɔgɔ ye jogo caman nɔfɛ o tuma na kalanden ka bɔ bi o de la kalanden ka ɲɛ b'o la diɲɛ ani lahara o tɛmɛnen kɔfɛ ala ka ciba nɛɛma ni kisi b'a ma kanu gɛlɛya ka fɛn kanu fo ka taa se hakɛ dɔ ma awa fɛn dɔ min jagalen do nka ala ka ciba ko nɛɛma ni kisi b'a ma ko kanu gɛlɛya kɛ fɛn ka fɛn min bɛ yen n'a b'i nafa i ka dɛmɛ ɲini ala fɛ i kana dɛsɛ o la baara ɲuman i k'i jɛ i ka kanu gɛlɛya kɛ a baara kɛli la i ka mɔgɔw su ka k'a kan o tumana baara o baara bɛ yen ni e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a nafa tɛ se e ma ala ko tɛ ala ko baara tɛ ka kanu gɛlɛya kɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ min o tɛ kelen ye e dun tɛ se k'a kɛ yɛrɛ fana n'i y'a min fɛn yɛrɛ kanu dɔw bɛ mɔgɔ minɛ baara la a k'a sɔrɔ e bɛ se k'a kɛ de mɛ ka fɛn kanu k'i sigi walima ka nata langolo ta k'i sigi a ka di e ka wari caman sɔrɔ e tɛ baara kɛ a ka di e ka ɲɔ caman sɔrɔ e tɛ ci kɛ o ye nata langolo ye yalima o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di a b'o cogo la fana mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u ye dɔnni sɔrɔ nka dɔnni baara cogo u bɛna sigi u bɛ wajulu kɛ o bɛ se ka boli kɛrɛnkɛrɛn ma an yɛrɛ wajulukɛlaw kan nka an b'a ɲini ala fɛ ala kana jogo don an na o ye wajulukan min bɛ yen n'a nana sigi ka wajulu kɛ mɔgɔw y'a ka wajulu lamɛn ka baara kɛ n'a ye mɔgɔw kisira u donna alijinɛ kɔnɔ wajulukɛla yɛrɛ taara jahanama kɔnɔ nin ye nimisa da ye ni nimisa ko kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ nin y'a dɔ ye n'i tɛna ɲini k'a fɔ k'i bɛna ɲini ka mɔgɔ yuru i ɲɛna bi i bɛ sigi wajulu la k'a fɔ nin ka ɲi i bɛ sigi wajulu la k'a fɔ nin ma ɲi e b'a fɔ minnu ye olu b'a ta a baara kɛ nka e yɛrɛ b'a fɔ e t'a kɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ o ye nimisa da ye ala k'an kisi o ma o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ min bɛ yen ni nafolo caman b'a bolo jɔn bɛ a fɛ ni jɔn bɛ mɔgɔ fɛ a ka nafolo fanga n'a kɛra ala batola ye wajibi nafolo in min kɛ sababu ye ka jɔn in dɛmɛ a bɛ ala bato k'a ɲɛ o tuma na nafolo fanga kɛra sababu ye jɔn ye ala bato k'a ɲɛ jɔn taara alijinɛ kɔnɔ e yɛrɛ min ye ma ye nafolotigi i taara jahanama kɔnɔ a sabanan
mɔgɔ min bɛ yen fana nafolo caman b'a bolo nka bakili don a ka dɔrɔmɛ ti sɔrɔ maa si fɛ a sara ka nafolo to a caman awa bɔnaw nana tiɲɛ ta a kɔfɛ tiɲɛ talen a kɔfɛ tiɲɛtalaw ye ɲumanya kɛ ni a ye kini ani ɲuman fɛ u ye sarakati bɔ n'a ye u ye yatimaw jigi tugu u ye fantanw mago dilan tiɲɛtadenw taara alijinɛ kɔnɔ ni ɲumanya ye nafolotigi ka nafolo la nafolotigi yɛrɛ kɛra bagilo ye a taara jahanama kɔnɔ nin ko ninnu i bɛna ne ka nin ko ninnu de ɲɛna sisan i b'a sɔrɔ nin ko ninnu ɲɔ bɛna ɲini ka ɲɛ diɲɛ yɛrɛ de kɔnɔ sisan e yɛrɛ mun y'a tigi ye i sago b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen mɛ ka fara o bɛɛ kan i b'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a hɛrɛ sɔrɔ n'o kɛra o kɛra kojugu ye o de kosɔn masa Sulemana n'i y'a jateminɛ shahawa fanga Ala tun y'o di a ma a ye muso ta 99 nka shahawatu kuwatu shahawa mun bɛ masa Sulemana na a y'a bɛɛ ta halala sira fɛ n'a kun y'a ta juguman sira fɛ kun Ala ka ciba joli bɛ fɔ a ma sallallahu alaihi wasallam an baw la dɔw ko 9 dɔw ko 11 dɔw ko 12 a bɛɛ taara jumɛn sira fɛ halala sira o tuma na fɛn fɛn bɛ yen ni jogo juguman don ni Ala y'a don adamaden la Ala m'a don e la gansan ko ye ayi i ye adamaden k'i sigi k'i miiri n'i a bɛ fɔ ko adamaden i k'i ni kɛlɛ ni kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi jogo juguman mun b'i la k'a bali a ka taa sira fɛ n'a taara taa sira fɛ e ni tigi o ye ma bonɛ ni masiba ni halaki de o de kosɔn hali yɛrɛ jira filɛ kuma dɔw la yɛrɛ jira ka ɲi dɛ an ye wari di cogo min na sisan a dira yɛrɛ jira suruya kan nka an bɛ saraba sɔrɔ a la delikala dɔ ka jama fara ka nin jɔ anw na ko an k'a di Ala ma fi sabilillahi ale ma jama fara ka nin jɔ anw na wa e man k'a fɔ bilen k'i b'a tɛgɛ minɛ k'a dɛn kɔfɛ ka taa 100 don a bolo k'a bila ka taa walima ka 1000 don a bolo k'a bila ka taa ayi fo n'a y'a sɔrɔ la i bɛna nafolomuguba de ta k'a d'a ma i bɛ siran maa dɔ ka na taa bin a kan o ɲɛsiranya kosɔn i b'a dɛn kɛrɛfɛ ka nafoloba d'a ma n'o kɔni tɛ n'a nana deli jamacɛ la i b'a jɔ de i bɛ wuli ka wari dɔ bɔ a kɛra 1000 ye walima a kɛra 2000 ye i b'o bɔ k'o d'a ma e jɔlen jamacɛ la maa maa bɛ ladige o baara la min mana 100 de min mana 200 de o bɛɛ baraji bɛ sɛbɛn e fɔlɔ min y'a di o ni e kelen y'i den ka 100 d'a ma kɛrɛfɛ a ka taa o e kelen ka baraji o de bɛ e yɛrɛ ye ani jama ka baraji jumɛn ka fisa a dun dira yɛrɛjira sura de kan dugu jɛra tuma min jama farala ɲɔgɔn kan ka taa cɛbaw dayɔrɔ la ni o ye ka taa ziyara kɛ kaburudon na ka sɔrɔ ka mɔgɔw hakili jigi sini lahara a n'a kow la walasa k'o kɛ hakili jigi ka ɲɛsin an ka furew ma ani ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini dugawuba minnu kɛra Ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an ye kuma galaman ta ka ɲɛsin an ka kɛnɛ yɛrɛ sigibaga ma ani sekoba min bɛ golo kan biko Abubakari Mimi Sogolen ye a ka dakuɲɛ 2 foli ka ɲɛsin jamaba in ma jama min bɔra diɲɛ fantan 4 fɛ farafinna ani farajɛla fɛn bɔra yɔrɔ yɔrɔ u bɔra diɲɛ yɔrɔ minnu na ka nin kɛnɛ in sɔrɔ a ka nisɔndiya ani a ka dugawu don ka ɲɛsin ni jama min ma dakuɲɛ 2 min sɔrɔla an kan alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ foli fɔlɔ segin Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ma fɔlɔ Ala mun bɛ yen nɔ n'ale ye latigɛ bila a la an ka se ka alisilamɛw wele ka na nin baaraba in kɛ nka baara in sɔnni anw ka weleli kɛ anw y'a ta maa dɔw de nɔ na an ka cɛkɔrɔba de ye nin baara sanumanba in ju jɔ ka bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ silamɛ bɛɛ ɲɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ a yɛrɛ ka fɔ ko hali maa min tɛ silamɛ ye bɛɛ welelen don kana fara an kan an ka Ala ko baara in kɛ an bɛ ni mɔgɔw nana fara an kan o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wele ɲuman dɔn an b'a ɲini jama fana fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ ka ɲɛ o de ka ɲi i n'a fɔ Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ cogo min na wa tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu alisilama a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara bon ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na diɲɛ fɛn o fɛn na o ko bɛ kɛ hɛrɛ de o de ye mɔgɔw wele kun ye an bɛ mɔgɔw fo ka mɔgɔw wele ɲuman dɔn u ka wele jaabi ko ɲuman na alhamdulillahi rabbil alamin alisilama kɔnɔna na ka bɔ fan bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a ɲɛ laɲini a ka kɛ cogo o cogo Ala y'a ɲɛ an bolo ka tɛmɛ o bɛɛ kan an bɛ foyi tɛ yen nɔ ni Ala barikada ani Ala tanuni ani Ala wale ɲuman dɔn kɔ foyi ma sɔrɔ an ma defo foyi ye Ala mun y'an tɔɔrɔ alhamdulillah a kɔni ka d'an ye nin ko in diɲɛ maa bɛɛ diɲɛ bɛɛ de koyi tubabu farafin arabu bɛɛ ka fara an kan ka nin baara in kɛ k'a ko walankata ka se fan bɛɛ fɛ o de ka d'an ye ka d'a kan anw ye tijaniya kalandenw de ye a ka d'an ye tijaniya ka se yɔrɔ bɛɛ i n'a fɔ an y'u ye an ka cɛkɔrɔbaw fɛ cogo min na
ni maa min bɛ fɛ o ka kɛ i bɛ jɛ ni diɲɛ bɛɛ ka don da kelen fɛ ni bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ka d'an ye an ka ɲini fɛn fana ye nin waati ninnu kɔnɔna na alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ziyarakɛla bɛɛ lajɛlen wele ka soko bɛɛ wele ka mɔgɔdam bɛɛ wele ka muridu bɛɛ wele o kana fara an kan kɛrɛnkɛrɛn so sugule ka kalandenw n'u bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ fɛ u ka fara an kan n'a bɛ fɔ o ma ko hadratul sukuliya u ka fara an kan an ka na nin baara sanuma in kɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ fɛ kalanden kelen ka to kɔfɛ an tɛ fɛ alisilamɛ kelen ka to kɔfɛ f'i ka fara an kan nin baara in na alhamdulilayi rabbil alamin sɔnni an k'o kumakan laban kɛ ziyara in na aw yɛrɛ y'a ye maa caman kafura kɛnɛ in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma an bɛ foli lase balimaw ma olu kɔfɛ kalandenw an b'olu de fo fɔlɔ an bɛ kuma in giriya olu de kan olu bɛ dɛmɛ u y'an dɛmɛ nin baara in na wa u bɛ nin baara in na an b'a ɲini ala fɛ o bɛ k'a kɛ karamɔgɔ labato min kama ani soko labato min ala k'a n'o sara o kɔfɛ an bɛ silamɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka bɛɛ barikada ala k'a kɛ ala kira kɔsɔn ziyara in kuranɛ mun kalanna kɔnɔ dalayilu minnu bɛna kalan kɔnɔ kaburu ziyara minnu bɛna kɛ ala k'a kɛ ka bɛɛ lajɛlen nafa k'a kɛ ka jamana basigi k'a kɛ ka jamana kolosuma ala k'o kɛ kira muhamadu kɔsɔn bɛ jaayi rasulillah an balima Sirifila tele filɛbaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu sigilen don nin waati k'aw ɲɛmada Sirifila tele la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an y'a fɔ aw ye cogo min bɛ Sinzani dugu la du min bɛ wele ko Sogolila an bɛ Sogolila du kɔnɔ laadala ko la u bɛ ziyara kɛnɛ belebele min sigi u ka banbagatɔw ye an b'o kɛnɛ de kan avril kalo la san 2026 aw bɔra k'aw ɲɛmada olu jaw de la sisan min sɔrɔla bi wajili kɛnɛ kan o de ye nin ye an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko dugawu minnu kɛra kɛnɛ in kan ani ala wele ka ɲɛsin an ka jamana ma ani an ka banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ cɛ bɛɛ ani kan bɛɛ bɛ bɔ diɲɛ fan o fan ka suru an ka jamana in kan yarabi ala k'o kɛ an ye an tɛ ɲinɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'o ɲɛsin an ka seko ma ani an ka cɛkɔrɔba Sayidi Sherifu Usman Madani Hayidara ala ka sɔn sijan ani kɛnɛya la nin de fana bɛ dansigi an ka bi wajili kɛnɛ na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye ni ala ma an ka jɔnya jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan diɲɛ don wɛrɛ alhamdulillahi rabbil alamin fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomuri